arahimi ni arahimu hindi bo arahimi ye fɛn lasagolen de ni o hindu bɔ n'a bɛnna arakumu min ma ni basumalatu sɛbɛn o adadu la k'a di nafolo ɲinina ma mɔgɔ min bɛ yen n'a ka wari ti sigi k'a d'a ma a bɛ wari sɔrɔ a bɛ sigi minnu bɛ yen n'u bɛ ji ɲini na ji minnu ka kɔlɔn bɛ ja bisimila rahmanirahim u b'a sɛbɛn a tɔgɔ ye di fɛgɛma papiye fɛgɛma kan ayi farakuru i b'a sɛbɛn farakuru kan n'i y'a sɛbɛn farakuru kan o kuma i bɛ sɔrɔ ka o fara bila ka di kɔlɔn kɔnɔ o kɔlɔn kelen o ti ja ayi n'o ko ti mɛ komi fɛn bɛɛ ye barika ye fa k'o de faamu i bɛ fɛn dɔ fɔ i b'a kɛ wulibali don mɛ ni dangaden y'a kɛ barika bannen fa ka o yɔrɔ de faamu o bɛ taa dɛ a y'a faamu n y'o fɔ aladɔnba dɔ tun bɛ yen ala jarabi ye kun don tulonkɛ la kosɛbɛ alimami don dɔnnibaga don mɛ a ɲɛbɔlen don a kɔfɛ mɔgɔ caman muso fɛ ni maaba bonyana ka se degré dɔ la ni barika b'a la hali ni ko i b'a lebu e yɛrɛ de bɛ malo a nɔfɛ o komi n ti yɔrɔ tɔgɔ fɛnw ye npogotigininw yɛrɛ dama sigilen tora baro la dɔ y'a ko karamɔgɔ in bɛ taa karamɔgɔ in bɛ taa e dɔ b'a karamɔgɔ in ti sɔn i dɔ n b'a wele sisan n b'a wele sisan a b'a fɛ ka karamɔgɔ ka kumakan bila o parlɛri la tari a bɛna kuma min gɛn ka don da ni mɔgɔ tɔw sigilen don k'o lamɛn telefɔni bɔ k'a bɛna wele ni takisitigi ka denni n'a bolo telefɔni nɔ de a si tɛ kɔlɔsi dɔw t'u lebu dɛ n ko dɔw t'i lebu abada u ye turabu da kolon fili ko ala kira bɛ kulu wala a ma ye dɛ a tun bɛ yen o kolon fili y'a yɛrɛ kɛ a ko wala ye k'a bɛ yen a bɛ yen tiɲɛ na koyi u taara njumani ko dangaden ni ye ala ka maaba ye a t'i lebu njumani bolila ka ɲaga da an minnu bɛ toto seli ka kɔrɔ n'u kɔrɔtɛ bɛ min n'i bɛ toto seli na marada zanni n'i taara sɔrɔ marada zanni ye mana da woro da la i b'a fɔ ko fɛn t'a la marada zanni bolila ka taa mana da la a tɔgɔ ye ko alikabut marada zanni taara mana da woro da la kolonifila y'a yɛrɛ kɛ ko walahi ko kira bɛ yen u nan'u jɔ ko kira bɛ se ka kɛ cogo hali sɔgɔmada joona fɛ ni mɔgɔ ko i ma ko ni fɔlɔ de tɛmɛna sira in kan dɔw b'a fɔ o bidɔn cogo di mɔgɔ min fɔlɔ tɛmɛna manani min bɛ da manada zanni bɛ mana dɔ da ka sira galatigɛ ni fɔlɔ tɛmɛna e de b'a tigɛ kuma i b'a dɔn ko maa ma kɔni donc manada zanni taara mana da u nana lajɛ dɔ ko cɛ min ko kira bɛ yan ko nkalontigɛla don dɔ ko e ma dimi o an bɛ taa kunji sisan u taara fara cɛ kɔnɔ a y'a yɛrɛ kɛ a ko nin kali aw yɛrɛ tun b'aw kun suli dɔrɔn a bɛ kira ye o yɔrɔ bɛ o y'a da tulo kɔnɔ n'anw kɛ fatɔ de ye n'anw kɛ fatɔ de ye mɛ or que kira tun bɛ yen diɲɛ fɛn bɛɛ galo fɔ barika m'o f'a ye fɔlɔ faama cɛ kelen kun bɛ fantan cɛ 300 a kelen bɛ baw bɛɛ kolon don ni sɔgɔminɛ la n'a fɔra ko gardien
gadi kɛnin kelen hali n'i y'a fiyɛ dafiɲɛ na a bɛ taa mɛ hijabu min bɛ fanga kan o bɛ taa dugutigiw ni denw ni dutigiw n'u denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a gɛn komi fulakɛ bɛ misiw kɔ mɛ bi faama cɛ kelen i ɲɛ n'a ɲɛ i b'a tɛ ten bonya tɛ yen a b'a dɔn mun na o bɛ kɛ wa fanga sɔrɔ cogo fanga sɔrɔ cogo fanga sɔrɔ kun fanga sɔrɔ ɲɛ bɛɛ b'a dɔn burusikɔnɔden bɔlen guwa ni nsirabulu furala ka na o ni duguba kɔnɔden min y'a si kɛ makɔrɔni ni zamɛ kan a ye kelen ye wa ni sɔrɔsi cɛ ta daminɛna burusikɔnɔden bi duguba kɔnɔden da siɲɛ 100 mɛ examen kɛlen kɔfɛ e yɛrɛ talen kɔfɛ a bɛ fɔ de ko bɔ yen wari t'e kunna waritigi dɔ bɛna wari sara hala dɔw denw tɛ taa examen kɛyɔrɔ la hala dɔw denw tɛ taa faga bɛ négocier ka di kuma ala ko n'o don sa aw n'a ta kɛ faga fini donni ye sa nka a barika kɔni n'o bɔ a la ko y'o dɔrɔn de ye n'o tɛ faga ye faga don dɛ faama cɛ kelen a ma mɛn Musa Tarawele tile la n'a kun fɔra ko Musa Tarawele bɛ kuma a tɔgɔ ye di arajo la dɔw n'u ko ko Musa Tarawele bɛ kuma bi an karamɔgɔ bɛ pili kɛ arajoni na ka taa bila si kɔrɔ ni Musa Tarawele ka kuma sera maa t'a fɔ maa ma ko daba bila si kɔrɔ cɛ a bɛ taa jɔ fugari minnu bɛ yen f'olu b'a dugawu kɛ ko ala kana kuma in ban joona an bɛ lafiya a kɔnɔ de mɛ bi ni jamana faama bɛ kuma na ni faamaw bɛ kuma na i bɛ se k'a talo ka bɔ a la min yɛrɛ lamɛnnen bɛ dɔn ye bi o tɛ kan de ye de Kande ni ce Konate i b'i ka jamana maaba to kuma na i bɛ se k'a bɔ a la k'a bila catiri bɔraw la parce que fanga bɛ sɔrɔ ni mun ye faama b'i kali je jure n ye n kali n bɛ jamana mara faama o faama ni sara ye dɔrɔmɛ 10 ye n'i ye dɔrɔmɛ 1 ko tɛ dɛ pɔpɔrɔ o tɛ dɔrɔmɛ 1 tilalen kelen tilalen donc dɔrɔmɛ 1 ko tɛ dɛ i sara kɔfɛ ni pɔpɔrɔ yɛrɛl'a kan ni barika 100 b'i la barika 40 bɛ bɔ yen ni pɔpɔrɔ wɛrɛ faral'a kan barika 40 dɔ in bɛ bɔ yen ni pɔpɔrɔ wɛrɛ faral'a kan o kɔni barika banna sa o de la faama si tɛ yen min bɛ laban hɛrɛ la nin ye tiɲɛ ye Konate k'e biri jamana ka kan nafolo dun e ma taa kaso la ka sɔrɔ adamaden diɲɛ ti sɔrɔ i halala du sɔrɔlen kɔfɛ i halala denw sɔrɔlen kɔfɛ waritigiya tɛ ka tɛmɛ o kan a b'a hakili to o la ne bɛ n ka du kɔnɔ n denw bɛ yen n musow bɛ yen faamaya si tɛ ka tɛmɛ o kan ka n'i tɛgɛ ja waritigiya nɔfɛ k'i bɛ taa jamana ka hakɛ dɔ dabiri da la tuma na fɛn min facture ye 100 ye i b'a sɛbɛn ko 1000 tuma na i yɛrɛ b'a fɔ facture kɛla ma a b'a ko 100 de don mais a ka 1000 ta donc ni 200 d'i ma e yɛrɛ b'a tɔ ta mais o ma kɛ nana buga nasi ye a tɛ ɲinɛ Konate ala t'i ɲinɛ dɛ a tɛ ɲinɛ dɛ wala a tɛ ɲinɛ ala t'i ɲinɛ dɛ ayi dɛ ala t'i ɲinɛ fɛnw barikaw banna pewu ni de don wallahi Konate faama t'i sigi fanga na fiyewu f'a ka taa wari bɔ ka di jamanaden dɔw ma a ye nin minɛ a ka vote ye wallahi kabako ba n bɛ jamana jɔ sira o yɔrɔ ma ayi masa ma dɛ e bɛ taa wari min bɔ k'i b'o di jamanadenw ma k'u ka taa bala ni jɛmɛ ni ngɔni fɔ e ye i t'o wari kɛ ka
furajiw seli yɔrɔw la jamanadenw dɛmɛtɔ n'a fɔ ko nin ye jɔnni nɔ ye cɛ ko kariba nɔ don kuma an bɛ dugawu kɛ kariba ye ala ka hɛrɛ k'a ye a y'an bɔ minɔgɔ la maa kelen ni maa fila ni maa saba ka dugawu k'i ye n'i bolo bɔra fanga nɔfɛ an bɛ cɛ in dɔn koyi ni nin ye furaji seli an ka da la i y'a seli ne ka da la ne bɛ k'i fɛ o ne denw bɛ k'i fɛ o ne ka kalandenw bɛ k'i fɛ o walayi u bɛna vote wari bɔ ye a bɛna dabila hala timɛ parce que an bɛna sɛbɛkɛlaw ta ka bɔ mɔgɔw a bɛ kɛ walayi o ye tiɲɛ yɛrɛ donc fɛn o fɛn bɛ yen n'a barika banna nafa foyi t'a la n'o tɛ u bɛ n dɔn o de la u nana faama y'a ye dɔnnibaga in y'a ye a bolo tigɛlen don cɛ taara fɔ dugumɔgɔw ye ko a ka karamɔgɔ k'a don an ka so n y'a bolo tigɛ dugumɔgɔw ko cɛ ma ko bɔ yen i ye nkalon tigɛ komi kolonifila ye min fɔ ala kira ma ko kira bɛ yen ko kira tɛ yen ko cɛ ma bɔ yen i ye nkalon tigɛ cɛ ko bɔn n y'a bolo tigɛ a bolo kunkuru a ye taa ka so bolo kunkuru b'a la a ye n bila ɲa ka so mɛ ɲakuranci ka so o ye dugulenka ye o kuma sɔsɔli t'a la n'a fɔra ko u ye a bolo tigɛ sɔsɔli t'a la an ka taa ka so dugu maabaw farala ɲɔgɔn kan yarabi ala k'an sutura dugu maabaw farala ɲɔgɔn kan k'o bɛ taa ala dɔnba in de bɔ a ka so parce que cɛ ko k'ale y'a bolo tigɛ cɛ ko k'a y'a bolo tigɛ u taara k'o bɛ taa lajɛ muru dan bɛ dugawu la wa dugawu de y'a bɛɛ ye dɛ aw don dɛ o ti bi o walayi o ti bi dɛ o ye kɔrɔna jigin kɔrɔna jigin kun ma fɔ maa ye dɛ mɛ morikɛ ko ala ne bolo tigɛra du min na n b'a dɔn n'a dɔnna e ka diinɛ cɛn dɔ don ne yɛrɛ lebutɔ don ala n bɛ kɔrɔna kala kan sutura tari bolo in ka tugu sanu kana o ye kɔrɔna kala k'a ban morikɛ bolo ma tugu haka eko daka ye ala ka belebelew u ka dɔgɔ fɛn o fɛn ka di ala ye o ka dɔgɔ anw bolo fɛn o fɛn ka bɔ anw bolo ala mago t'o la ne m'a f'i ye n ko ala ye janamaden dɔ don alijinɛ kɔnɔ ko parce que a hinɛna wulu la a ye ji gansan di wulu ma wulu ye ji min dɔrɔn a ko bɔn ni n ka janama haramu ka taa alijinɛ kɔnɔ o ye mɔgɔ min y'o kɛ wulu la mɔgɔ min ye dumuni ta ka taa di i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ma suntigɛ in na k'a suntigɛ dun a ye fɛn bɛɛ kɛ min ka bon ala bɛ se o la ala k'an dɛmɛ an balima dɔ nana dumuni duman dɔ ye nka dumunidenw fana y'o dun sani ka na o sogo ma ɲa dɛ o kɛra o don a ma ɲa dɛ nka su ma minɛ ala k'an dɛmɛ n'i ye silamɛw suntigɛ a hɛrɛ ka bon wa ni mɔgɔ min hinɛna wulu la o ye kɔrɔna jigin k'a ban morikɛ in ye komine tora gɛrɛbu dɔw bɛ yen u ja gɛlɛyalen don karamɔgɔ la den dangaden de bɛ siran a fa ɲɛ gɛrɛbu dangaden de bɛ siran a karamɔgɔ ɲɛ fɛn dɔ ye tɛkiniki de ye ni e ma gɛrɛ i karamɔgɔ la e nakun ye mun ye i ye mɔgɔ min ka tagabolo dɔn k'a kanu k'a fɔ n bɛna nin fɛ pour que a kan kala mɛ n'e ma bɔra a la komi jɛgɛ jala ni baji i bɛ mun dɔn gɛrɛbu dɔ bɛ yan ni karamɔgɔ gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o de sinna ka taga i dɛn karamɔgɔ la ko karamɔgɔ k'e ka dugawu kalan in k'a kun ye mun ye k'e ka dugawu kalan kun ye mun ye a ko dugawu kalan ye ko dɔ wɛrɛ tɛ a ko ne de bolo tigɛra n bolo tigɛra dugumɔgɔw natɔ don n'u nana sɔrɔ n bolo tigɛlen don n bɛ malo malo ma di maa si ye n ye kɔrɔna de jigi pour que n bolo ka tugu nka a ma tugu dɛ gɛrɛbudennin ko a ma ko an karamɔgɔ ko bolotugu kɔni ma se kɔrɔna kalan ma
kuranɛ bɛɛ kala bolo dama tuguli kama cogo di o kuma e ma da ala la bolo yiriya a ye bolo d'a ma a ye bolo da a farikolo kama kɛlɛ la a ko bisimilahi arahamani sani arahimi cɛ a y'a bila cɛkɔrɔba bolo tugura a ye fan bɛɛ sama ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ bolo tigilen don fa bɛ dafara ala ka ɲi dɛ cɛkɔrɔba bolo tugu o ni dugu maabaw ka don da fɛ a si ma kɔrɔ a si ma ne de bɛ mɔgɔw fo a tun b'a kɛ tan de parce que a fɔra k'a bolo tigɛra mais déjà bolo tugura a b'a kɛ tan de a b'i tɛgɛ di mɔgɔw ma denmuso a ye barika ɲini dɛ barikatigi ti malo n'i ko i bɛ barika malo barikatigi malo a bɛ ci i da de komi gɔyɔ a y'a hakili to la ala ma barikatigi si labila dangaden ye mais kafira da ye firawuna ta ye firawuna de ko ala tɛ yen mais musa ye san joli k'a nɔfɛ san 40 firawuna de ko ala tɛ yen musa ko ala bɛ yen n b'a jira i la ko ala bɛ yen ni musa ye bere bila o bɛ kɛ sa ye firawuna b'a lajɛ a b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne ye n ba barika ɲini ka n fa barika ɲini bere e yɛrɛ ka kɛ sa ye n'a y'a ka bere bila o bɛ kɛ sa ye musa mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ firawuna b'o fɛɛrɛ ɲɔgɔn kɛ a ma ɲɛfɔ musa ye kɔtɛrɛ ma fɔ ko ala ma ko sɛso ye ka yɔrɔ dilannen n mana fɛn o fɛn kɛ a b'o kɛ n mana fɛn o fɛn kɛ a b'o kɛ donc ale b'a fɛ ala ka fɛɛrɛnin dɔ f'a ye n'i ye nin kɛ nin sen kɔni siga foyi t'a la i bɛ s'a la ale dɛsɛra o mana musa ye ala y'o labɛnw fana d'a ma ko ni sen n'a ka bere kɛra sa ye n'a ka fɛnw kɛra sa ye e yɛrɛ ka saba a bɛ kunu musa ye bere bila firawuna ye bere bila o kɛra sa ye musa ka berew ye sa ye firawuna ka sa kunu nka an bɛ musa ye ala ɲininka a ko a fatu i n'olu kɛ firu ale ye ɲininkali gɛlɛya ye dɛ e bɛ sɔn ka kafiri dɛmɛ ne kan kafiri de ko ala tɛ yen ne de ko e bɛ yen ne bɛ kɛlɛ kɛ e ka diinɛ ka taa ɲɛ firawuna bɛ kɛlɛ kɛ e ka diinɛ ka bin nin ye ne san joli ye firawuna bɛ lajɛli kɛ a ka josɔnnaw de b'a fɔ a ye ko nin kɛ saraka ye nin kɛ saraka ye mais ala min ye firawuna da e ne de bɛ kuma da ni da mais mun y'a mɛn ɲɔgɔn na a kan ka ɲɛɲini a bɛ komi a cɛ ye mɛn ɲininkali kɛ dɛ ko jogo dɔ de bɛ firawuna na k'o jogo to a la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ti s'a la o jogo ye jumɛn ye ko barika barika i bɛ ka nin fɔ dɛ a b'a janto barika la a kan ka ɲini ne bɛ dalilu fɛn o fɛn fɔ wulibali don a ti yɛlɛma a ti ɲɛ dangaden bolo dɛ abada u bɛ tile k'a fɔ a ɲɛna o e nana karamɔgɔ fɛ baara wɛrɛ t'e la karamɔgɔ ka fɛnw sonyɛni kɔ a ka gɛlɛn karamɔgɔ denw tɛ to yen denmusow tɛ to yen karamɔgɔ yɛrɛ mana bɔ ka ban o nɔ cɛ nana sa a bɛna a ɲagami ka d'a ma ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲagami i bolo donc alajɛw bolo tugura a y'a yɛrɛ dugumɔgɔw la a bɛ fɔ k'u fo dugumɔgɔw nana ni min ye a tor'u kɔnɔ a bɛ t'u kɔnɔ dɛ u nana ni min ye dɛ a tor'u kɔnɔ yɔrɔ b'a fɔ dalilu dɔ b'a Hayidara bolo ko n'i labɛnna cogo cogo ka da Hayidara kama k'i ɲɛ n'a ɲɛ ko dalilu bɛ tunu i ɲɛ n'a ɲɛ min b'i kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ dalilu ko tɛ o hali sini Hayidara bɛ taa seli kɛ tamani a bɛ taa dɛ a ba kɔrɔ hali sini Hayidara ma jɔ ka kuma n'a ba ye e dugawu k'a ye o donna kɛnɛ kan bɛɛ y'a ye hali sini Hayidara tɛ jɔ ka kuma a ba fɛ dangaden
e ni bali ba ma ini sogoma o tante bolo e ba yɛlɛma o yɛlɛma a b'i fa ka wari n'u suɲɛ ka taa don pariw la e ma barika ɲini ba ma e fa bonya e bi nɔrɔ a dara la i ma k'o den sara a fɛn o fɛn bɛ kulo bilen ci la a y'u jate minɛ a si ti sa f'u ka malo hali ni accident bi min sɔrɔ o bi sa jama cɛla de ala ye maa min bonya fara la c'est-à-dire ni bonya kun bi sa e an karamɔgɔ an mi ɲɔgɔn kun ja bitigi da la mais fɛn dɔ de bɛ yen fɔ mɔgɔw k'o faamu n'i ye ko dɔ kɛ n'o jara ala ye ni ala y'i kanu ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko ne ye karisa kanu mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ne yɛrɛ y'a kanu anw fana y'a kanu o mɛlɛkɛ b'a fɔ dugukolo danfɛnw ye ala ye karisa da ala y'a kanu anw mɛlɛkɛw y'a kanu aw adamadenw yɛrɛ aw t'a kanu n'o kɛra an b'a kanu mais n'o nasi b'a bolo dɔw kora nasi la fo k'u fin an n'u taara o sigi bitigida la mɔgɔ t'a fɔ ani sɔgɔma e ko nasi bɛ kolen don nasi b'a bolo wɔkulɔli b'a bolo ni ala ko n'i kanu hali wɔkulɔw b'i kanu mais n bɛ segin ka na bisimilahi a bɛɛ ye barika in de ye karamɔgɔ nana fɔ kalanden ko dalu min b'i bolo nin ye n'i sera ka ne kala dalu in na a bɛ jɛngɛ kalanden ko a ma ko an karamɔgɔ ko dalu in i man ka kala nin na ni kɔni ye nin dalu kɛ k'i bolo tugu nka i man ka kala la a ko non ko ka sabali ko f'ale k'a kala kalanden ko a ma ko karamɔgɔ fɛn dɔw bɛ yen kan'u dɔn nɔ ko fo k'a fɔ a ye dugu tila fɛ a bɛ taa kalanden kunu ani kalanden bɛ baro kɛ a mago bɛ wajibi la kalanden ka dalu in d'a ma bon i karamɔgɔ n'a tugur'i nɔfɛ e bɛ min dɔn i tɛ min dɔn i b'a fɔ kalanden ko a ma ko karamɔgɔ ko ne y'i bolo tugu ni dalu min ye n'a dalu fɔr'i ye a ti ɲɛ e yɛrɛ ko f'a ka fɔ a tora karamɔgɔ dara munumunu na a tora munumunu na kalanden ko kuma na a ko ne y'i bolo tugu ni bisimilahi arahmani arahim karamɔgɔ ko o dɔrɔn wa o dɔrɔn wa karamɔgɔ bolo binna wa a ma tugu bilen fɔ lahara o y'a sɔrɔ jama taara o y'a sɔrɔ jama ala y'a sutura o y'a sɔrɔ jama taara wala mana n b'a fɛ ka min fɔ aw ye bisimilahi rahmani rahim ale de ye barika ye ale de ye fɛn bɛɛ ye ka diɲɛ sɔrɔ ka lahara sɔrɔ ale de don i bɛ nin fɔ siɲɛ caman n'i bɛ taa taama na bisimilahi rahmani rahim bɛɛ t'o ye i bɛ jɔgɔ fila k'i ka duda la bisimilahi amidu bisimilahi amidu i b'a wuli siɲɛ ba kelen i bɛ bɔ kabi ala y'i da i ma nafolo min sɔrɔ i b'o sɔrɔ taama sira la i ka du kɔnɔ hali ni dimɔgɔ dɔ donna ka fara i ka du denw kan i b'o dɔn tɛ k'i kunfɛ fiyewu basmala tugu la ne bɛ bali ka weleli kɛ n ko a tɔgɔ ye di n ko dunan dɔ bɛ da la mɔgɔ tɛ yan mɔgɔ si tɛ yan dunan tɛ yan i ko ta ka bɔ kɛnɛ ma dɔw bɛ taa o dunan dɔw jɔlen sɔrɔ mɛ ko ma n b'a fɔ wele bin tɛ so kunna ne ye bin ka bon sisan n ko e dara ka fasa n bɛ yaku wele o tɛ se nkalontigɛ la n ko so a bɛ cogo di a ko a kɔrɔ bin banna o tuma a ye bin k'an kunna sigi de y'a bɛɛ ye dɔw kun fɔ an bɛ ala tɔgɔ la a bɛ taa moriya yɛrɛ tun ka di ye waati min na n kun b'a kɛ o parce que f'i kun bɛ taa wali kitabuw sɛgɛn k'a to i kɛrɛfɛ a ka dɔ k'i kalan k'a sɔrɔ pɔr ni doni taba bi maa kɛ fɛn ye fali tun bɛ diɲɛ mara a b'a ta dɛ walahi ala
ka limana d'an ma Amin. Nate. fɛn bɛɛ ye barika de ye a ye dalilu ninnu sɛbɛn nka k'aw ka karamɔgɔw ka ko kɛ tiɲɛ ye barika de b'a dafa rabbi ala ka barika da wala an sinzira ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye suratul ikhlasi nin ye kɔnɔrɔ jɛlenya sura ye kɔnɔ cɛ ikhlasu a ma nɔgɔn caman bi kulo walaw kalan t'a dɔn ikhlasu ma nɔgɔn ni ikhlasu tɛmɛna cɛ ni muso cɛ n'a ye denw sɔrɔ a kana fɔ ka gɛrɛ diɲɛ dɔnnibaga si la kana b'o kɛ ayi ikhlasu nana ni ikhlasu tɛmɛna kalanden n'a karamɔgɔ cɛ kana fɔ i bɛ dalilu ta kun fa papiye la cogo di ikhlasu ko ikhlasu ye mun ye ikhlasu ye kɔnɔrɔ jɛlenya de ye an k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ o de ma ko el ikhlasu i kɔnɔ jɛ n ye mɛ n kɔnɔ jɛ i ye ka n'i dogo ma n tɛ n dogo i ma n'a taara sanubɔyɔrɔ la ni ikhlasi y'aw jɛ i bɛ dɔ kun bilen to dɔrɔn ka sanukurunin dɔ ta dɔrɔn k'a kɔnɔ o tuma n'o sanu kununa sa o banakɔtaga tɛ taa kɛ ɲɛgɛn na dɛ ni banakɔtaga y'u sɔrɔ o la u bɛ taa tukuruninw kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka kalama ta k'o tɔrɔbuda daminɛ fo k'o sanukurunin ye atɛkiw cayalen bɛ sanubɔyɔrɔw la ka caya kitasira kɔni ko tɛ o ye segonde mɛ mun bɛ na n'a ye ikhlasu de ti e ni ne bɛ sanu kan k'a baara bɛɛ b'a dɔn sanu kɔlɔlɔ sanu balawu sanu fitinɛ a bɛ du ci a bɛ quartier ci a bɛ jamana ci bɛɛ b'o dɔn sanu ko mankan tɛmɛna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ mɔgɔw fɛ yen i b'a jateminɛ i ye mɔgɔw ka sanu lamara k'a k'i ta ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a bɛɛ ka du bɛɛ ci o ti yɛlɛma fiyewu mɔgɔw k'u tulo ka go ko fɛn bɛɛ ye gɛlɛya k'an tulo ka go an b'a la nin ye sa accident juguw ni jigitigɛ saya a bɛ nana nacogo bɛɛ la foyi t'a nɔ na tuguni i ni mɔgɔ bɛ taa sanu bɔ o bila dugu tila fɛ sanubɔla mɔdɛli dɔ bɛ yen ko an taara wayasi la i ye wayasi dɔn wa mɔgɔw ka ntama selilen kɔfɛ mission de don wa i y'a ye mɔgɔw ka ntama selilen kɔfɛ ka taa so kumana n'olu tagara so aw bɛ sɔrɔ k'aw dogo ka taga u ka sanu suɲɛ ntamatigɛ la donc diɲɛ ɲagamina diɲɛ feerekela ala tɛ dɛ an yɛrɛ de don ikhlasu banna mɔgɔ dɔ bɛ bana i n'a bɛ taa sanubɔyɔrɔ la i bɛ sanukuru kelen ta ale bananen don a bɛ so dɛ mɛ i bɛna f'a ye karisa an ye nin ta i kɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko el ikhlasu o ikhlasu o ye hali ala n'i b'a la ka ala bato ni ikhlasu y'i jɛ i birilen bɛ sa ala mɔgɔ foyi t'i ka seli la saraka dɔrɔmɛ kelen n'i y'a bɔ k'a di mɔgɔ ma ala de b'a baraji hakɛ dɔn mɛ ni ikhlasu t'a la i b'a kɛ miliyɔn tan ye foyi t'i minɛ o de la ala b'a fɔ wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din ko ala ma o yamaruya fosi la
illa liya'budu allaha fuka ala la bato mukhlisina u kono jeyale lahu dina ala ka dina la u kono jeya ka ala bato aka dina na wallahi u ko dusukun dayele ka ala bato aka dina na donc il y a ikhlasu do sawa ikhlasu de ka gele je kono ikhlasu ko gele febe la ni ikhlasu te here fashitina fama kɛra fama ye a bi fanga ta don min a b'i kali ko jeje o ye ikhlasiw mot de ye ɲin kali jamanadenw a ye jamana fanga fini a ye don ne ka na ɲin kali tɔɔrɔ tɛ aw sɔrɔ ɲin kali a ka nafolo fɛn t'a sɔrɔ ɲin kali degun ti jamana sɔrɔ mana jamanadenw fana ko ahan ni e y'i kali ko tɔɔrɔ ti anw ni sɔrɔ k'e de b'aw ni kɔlɔsi an fana y'an kali kalo o kalo an b'i sara anw ka kalikan ma wuli dɛ nka fanga ta kɔni wulila jamanadenw ka kalikan ma wuli dɛ nka faamaw ta wulila faama b'i kunbɛn dɔrɔn i yɛrɛ bɛ sin k'a dɔn ten ko nin bɛ k'a jira ne na ko fini dɔ b'a la fɛn o fɛn bɛ minɛ sira la i pièce ko la o i fɛn o fɛn n'a bɛ minɛ sira la n'a ma segin ka taa don jamana budget kɔnɔ n kalila ala la ala min ye sunkalo bonya n'i ka hɛrɛ ye 100 ye ala bɛ 60 bɔ a la parce que n'i ye ne kelen suɲɛ o kungo ka bon mais n'i ye jamana suɲɛ dun o tɛ ni ɲɔgɔnna caman ye bon n'i y'a ye fanga bɛ yɔrɔ min na jigitigɛ saya waati bɛɛ tile 2 tile 3 i ye recherche bɛ kɛ dɔrɔn ka t'i kunji i ka so dɔ wɛrɛ tɛ la ikhlasu de tɛ yen i sigira jamana kunna ko i bɛ jamana baara cɛ kan mais ni min sigira o bɛ hɛrɛ tiyo dɔ dayɛlɛ kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ hali olu ka du wulunin bɛɛ bɛ taa gardien la ikhlasu jɛna donc o la jamana fini tɛ ta bilen ni ikhlasu ye jamana fini bɛ ta de n ta ala fana b'a fɔ i b'a ɲini k'a to nka n b'i kɔnɔ ci i bɛ taa k'a to yan fantan si ka ca faama tɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ hakɛw de b'a kɛ donc ikhlasu suratul ikhlasu o kɔrɔ ye ko kɔnɔrɔ jɛlenya sura an k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye an k'an kɔnɔ ci ɲɔgɔn ye jɛ o jɛ bɛ yen ni kɔnɔrɔ jɛlenya ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la o jɛ bɛ taa ɲɛ kɔnɔrɔ jɛlenya fa n'a ba avion don avion ni avion minɛnw y'u kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye n'i ye boli kɛ ka se hakɛni dɔ la tuma n'i ye bitɔnni digi dɔrɔn n bɛ dugu bila ni avion bolila ka se o degré la ni avion bolila ye bitɔnni digi a tɛ dugu bila n'o waatini tɛmɛna ka dun a bɛ avion so koko sa kɔnɔna jɛlenya ye bɛɛ k'i kɔnɔ ci bɛɛ k'i ta kɛ a bɛ fɔ o de ma ko suratul ikhlasi kɔnɔna jɛlenya sɔrɔ yarabi ala ka an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye ala ka an dusukun jɛ ɲɔgɔn ye ala ka an dusukun halasiya makiyatun an y'o fɔ aw ye sura ninnu bɛɛ n'u jigiyɔrɔ dɔn sura dɔ jigira ka alakira to maka sura dɔ jigira ka to madina sura dɔw jigilen kɔfɛ u daminɛ jigira maka ka t'u laban jigin madina tumana suratul ikhlasi n'o ye qul huwallahu ye makiyatun a jigira ka alakira mamadu to maka wa ayatuha arba'u ayati a aya a bi bɛn aya 4 ma nka kurana sura tartibu la sura 1 sura 2 sura 3 sura 4 sura 5 sura 6 ka ta bakara la ka na a bi bɛn kurana sura 112 ma qul huwallahu ahad a bi bɛn kurana sura 112 ma an karamɔgɔ n'u ye qul huwallahu wurudu siɲɛ 112
bala siyɛn kɛmɛ ani tan ni fila ɔhɔ o de y'a jɔyɔrɔ ye kɛ kaki o de y'a jɔyɔrɔ ye Tɔmɛ. kɔnɔ sɔrɔ kɛmɛ ni tan ni filanan tɛ ɔhɔ natɛ a ti kɛ tan ni sabanan ye fiyewu a ti kɛ tan ni kelennan ye ti yɛlɛma fiyewu natɛ ko maa kɛ man di ka dugawu kɛ faama ye ka t'i to yɔrɔ la awɔ ni min sigira Ah. jamana dafiri n'i y'o o labɛn k'o kana bɔ a nɔ na o ti ɲa dɛ magara ni tɔw bɛ fɛn sɔrɔ o la kuma ka ca n'o tɛ n'i ye nin kɛ ka di mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a t'a fɛ ka bɔ a nɔ na kulɔlɔw bɛ se ka siɲɛ kɛmɛ ni tan ni fila k'a d'a ma fo ni kulɔlɔw yɛlɛmana o ti yɛlɛma n'a ma yɛlɛma a b'a si k'a yɔrɔ la kɛ kiri peru b'a sɔrɔ walahi o yɛrɛ ka duwawu nin kɛ dɛ n'o tɛ a ti ɲa o cogo la o kuma kulu walaw a bɛ bɛn kuranna sɔrɔ kɛmɛ ni tan ni filanan ma ɔhɔ a aya o bɛ bɛn aya naani ma ala kuma k'a don an bɛ diɲɛ min kɔnɔ diɲɛ ye seleke naani ye do kɔrɔ tilebi bani baba o do a banna dɔw ko nin ma ko worodugu parce que woro bɛ bɔ Côte d'Ivoire walayi dɔw ko kɔgɔdugu parce que kɔgɔ bɛ bɔ Tawudeni siga t'a la o dɔ donc ten kɔrɔ tilebi worodugu kɔgɔdugu wala fɔcogo bɛɛ ɲana dɔw ko kɛɲɛka baba parce que baba bɛ yan awɔ bon diɲɛ jɔra o pied naani kan siga tɛ la tɛ bɔ o ka n'i bɛ mobili boli a bɛ boli sen naani walayi o do kɛ ni sen kelen sɔgɔra a bɛ jɔ ji jɔ kolo walaw fana ye aya naani de ye o do kɛ n'i ye kolo walaw fana kalan ɔhɔ ala bɛ fɛn naani k'i ye n'i y'a kalan ala bɛ fɛn naani kɛ e ye natɛ a fɔlɔ-fɔlɔ sadayidu dunuya kɛ ka di dɛ diɲɛ gɛlɛya a jurubanbali diɲɛ tɔɔrɔ a kamana gan bana sidɔnbali walayi ala bɛ kisi o ma o ka di dɛ natɛ mɔgɔ i mana si sɔrɔ cogo o cogo saya bɛ yen o de bon ni minɛ ka jugu kojugu walayi mɛ n'i y'a kalan a bɛ e ka ni minɛ nɔgɔya tiɲɛ do ni minɛ kɔfɛ kaburu kɔnɔ dɔw de bɛ yen n'i y'a kalan a b'i ka kaburu kɔnɔ jangata ni ɲininkali a b'o nɔgɔya walahi natɛ kaburu kɔfɛ tribunali bɛ yen ala yɛrɛ de bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ lahara don n'i y'a kalan a bɛ lahara tribunali nɔgɔya a banna natɛ kulu wɛrɛw kelen bɛ bi na ni nin bɛɛ ye ma ko a bɛ bɛn aya naani ma walahi o do dɛ n'i y'a lajɛ alakira tɔgɔ 201 tɔgɔ min ka di alakira ye ka tɛmɛ tɔgɔ bɛɛ kan ni hali kulubaliw b'o dɔn o tɛ mahamadu ye wa o do dɛ mamadu o fana ye harifu naani de ye o do dɛ maha mada o fana ye harifu naani sira fara dɔɔnin a bɛ ɲɛ o n'i ye seli yɛrɛ lajɛ ɔhɔ a caman ye ala ka naani ye o do dɛ caman y'o ye n'i ye sɔhaba lajɛ sɔhabaw ka ca dɛ nka ala kuntigiba o ye naani ye naani kun do abubakar umar usman ali walahi alimamiba fana o ye naani ye ni naani ye imam maliki walayi abu hanifata ahmad bin hanbal shafi'i dafara mɛlɛkɛba fana a ka ca nka a ka shefu o ye naani ye o do jibirilu mikayilu israfilu azrayilu ko b'o bolo kuranɛ caman kitabu caman jigira kutubu samawiya caman jigira walahi maa bɛ belebeleba naani de dɔn i b'a dɔn tawrata injila zabur qur'an banna
Igadi dɛ. Ndi jɔya kulu wala ko. Non ni m'an bɔ. Ndi jɔya kulu wala ko. A y'a ɲɛɲini a bɛ ala yɛrɛ dama de kan. Wallahi. Aw ni ala cɛ. I mana da mɔgɔ la cogo o cogo. I mana mɔgɔ kanu cogo o cogo. N'a ye kɛlɛ daminɛ i bɛ dugawu kɛ k'a ka si la. Diɲɛ kɔnɔ o ti kɛ dɛ. O yɔrɔ kɔni ayi o ti ɲɛ. Ti ɲɛ dɛ. Minnu bɛ Hayidara kɛlɛ c'est-à-dire Hayidara ye ala yɛrɛ de dɛmɛ a ye ala yɛrɛ de yira kulɔraw bɛ kalan 1 miliyari don o don Hayidara tɔgɔ la e yɛrɛ ni ala cɛ ala bɛ sɔn ka o cɛ labila e ye. U t'a dɔn ni walayi u t'a dɔn o yɔrɔnin nin fɔ kosɛbɛ koyi caman t'o nin kalama walayi u t'o dɔn bilahi. Hayidara bɛ dɛ. E janto kulu fɔ la o la. A kan ka kɛ. Nate. An ni mɔgɔ bolo furulen don ni furu nana an bɛ nin fɛ o a tigi bolo furuna dɔrɔn n'a fɔra k'i k'a kisi i b'a fɔ kolo huwalahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan a bɛ jɔ yen. a kuma man ca koyi dɔnni kuma man ca dɛ wallahi tɛ yɛlɛma i b'a k'an ɲɛna su ni tile. Ala ka limaniya da. Amin. Ala k'an kunbɛn. Amin. Ala ka limaniya. Amin. Kulu walaw k'a bɛ bɛn aya 4 ma. Kumakan hakɛ min b'a kɔnɔ wa adadu kalimatiha. Mo hakɛ min bɛ kulu walaw la i bɛ kumakan 15 ma. Tellement faamu de. Kojugu. A bɛ bɛn mo 15 de ma. Kumakan 15 a bɛ bɛn o de ma. Wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Harfu joli bɛ kulu huwalahu la. Harfu joli b'a la. A bɛ dɔ bɔ. Kulu huwalahu harfu a bɛ bɛn harfu 40 ani 7 de ma. A, B, C, D et F, G. O ye alphabet de. O alphabet, je crois, le français, c'est 26 alphabets. Mais en arabe, c'est 28 alphabets. Vrai ou faux? Vrai. D'accord. Attends, on va tout renvoyer. A bɛ fɔ dɛ. An bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o. Donc o la, kulu walaw la, a bɛ bɛn alphabet 46 de ma. A 47 aw bɛ hakɛ to. Fatiha bi bɛn 40 ani a harfu bɛn n'o ye kulu walaw ye. Harfu 47. Bon o 47 de. Gundo de bɛ yen. O b'o la. O ka di dɛ. N bɛ min fɔ aw ye dɔrɔn ni hamina ko gɛlɛn b'i la dɔrɔn kulu walaw kala 47. Bon ni yɛrɛ sera ka a kɛ furu la kayi ngomi quoi. Ngomi. Wotorose furu tɛ dɛ wotorose. Ni sera k'a kɛ wotorose la. Mana i bɛ wotorose bila. Kulu huwalahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kun kelen bila. Kulu huwalahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kun kelen bila. Kulu huwalahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kun kelen bila. Surtout ni suntigɛ kuma in na. N'i y'a kɛ dɔrɔn ka kɛ ni suntigɛ waati ye sin ka taa di silamɛw ma u ka so tigɛ n'a ye. An karamɔgɔ o don da kɔnɔ ka t'o da ni ala k'a fɔ ko cɛ se mɔ ala n b'a tɔ bila. A b'a bila. Bɛɛ b'i ta sɔrɔ. O de la belebele bɛ kulu walaw la. A b'a la. Kulu
wala dinɛ tɔgɔ t'a la ayi mɛlɛkɛ tɔgɔ t'a la wallahi maa ɲuman si tɔgɔ t'a la Abada. kira tɔgɔ t'a la ayi a dan ye jɔnni ye ale ala wallahi donc kolo walaw kɛrɛnkɛrɛn la ala dɔrɔn de kama o de y'a to a kalanko 3 a bɛ bɛn kuranna bɛɛ lajɛlen siɲɛ 1 ma o tɛ o don dɔ b'a fɔ ko o bɛ gɛlɛya faamubaliya don dɔrɔn sanga n'o tɛ fɔlɔ ni tun bɛ taa Makan ne mamuso min tun bɛ yan Tɛnɛnkɔrɔba cɛ taara Makan mais a ye san 7 de kɛ sira la kalamɔgɔw tɛmɛna dɛ o de la ni maa min ko hɔrɔma ko ye nkalon ye bilahi ta den tiɲɛna a t'a ɲɛdɔn ta cɛ dama tɛ a t'a ɲɛdɔn Konate ne ye n mɔkɛ in min taamana sen na ka taa Makan n tɔgɔma don a taamana sen na a taara Makan mais ala ma den cɛman nɔgɔya ye a ka musokɔrɔba n'o ye a furumuso ye furumuso ye a ka hiji taga ngɔnw ta ka di ne ma tellement faamu di a n'a ka fugu la a foto tun bɛ yɔrɔ dɔw la yan a n'a ka fugu la ne ye cɛkɔrɔba ka hiji taga ngɔn lajɛ n ko ala nin cɛkɔrɔba in a tɛ yan a n'a ka fugu la o cɛkɔrɔba in tɛ yan k'a bɛ lahara mais n'a y'a sɔrɔ nin taamana sen na ka taa Makan cɛkɔrɔba in hɔrɔma ko fusɔn ala n b'a fɛ ka taa n jɔ Makan a kɛra koyi hɔrɔma ko tiɲɛ don dɛ hɔrɔma ko tiɲɛ don qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ko ba b'a kɔnɔ a y'a faamu ma ɲina n'i y'a kɛ furufuru la o de ka ɲi kosɛbɛ n'i y'a kɛ tamaru la o de ka ɲi fɛn min bɛ dun joona quoi o tigi o k'o dun yɔrɔ min na k'o banakɔtaga bila fiɲɛ na o n'i ka mago ka ɲɛ a si tɛ kɔlɔsi ye ma i t'o kɛ fɛn gɛlɛn ye koyi surtout suntigɛ kuma in na n b'a fɔ kosɛbɛ dɔw faransikan o bɛ ka an lamɛn direct donc ani jamana caman mɔgɔ ala ka hɛrɛ kan o la qul huwallahu a bɛ ala jati de kan qul huwallahu bɛ ala jati de kan ala jati qul huwallahu nacogo dɔ bɛ yen c'est à dire dan t'a la quoi siga t'a la i b'a baara ka don i ka so ala ma taa sɛfa ni so y'a ta wallahi n kalila ala la n bolo filɛ kɔrɔna kan ala ma taa sɛfa n'a y'a ta i ka da bɛ tunu a la mɔgɔ bɛ taa jɔlen minɛ ala ɲɛna kan'i kale fiyewu bɛɛ bɛ nin dɔn foyi tɛ kɛ bala ala la bana min bɛ yen n'i ma ɲɛ sɔrɔ a la fiyewu o yɛrɛ kɔni kulolaw sɛbɛn 47 n'o ye a harifu adadu ye n'o ye harifu tigɛ tigɛ kana fara fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen kelen k'a kɛ kelen kelen Konate dɔgɔ ciyɔrɔ dɔgɔ buruburu o fara ɲɔgɔn kan wallahi segila kan dɛ dɔgɔ buruburu o ye dɔgɔ qualité caman ye dɛ awɔ dɛ zaba b'a la zira b'a la jara b'a la fɛn wɛrɛw b'a la i k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di banabagatɔ ma a k'a tobi k'a min k'a ko siɲɛ 7 o mana kɛ diɲɛ bana o bana ye i n'o ti sa wallahi Konate kɛnɛya mais a y'a kɔnɔ jɛya ala ye
kɔnɔjɛ mun ye anw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a ti ɲɛ ala kelen de bɛ se k'a ye wallahi kunkolo la ala ka bonya to a bolo k'i sigi a banna tellement faamu papier ko hami bɛ minnu na n y'a fɔ aw ye cogo min na Canada ani Faransi wallahi dɔ ye weleli kɛ sisan u bɛ k'a lamɛn direct la tungan fɛ vraiment an b'u fo ka kan tungan fɛ la ne yɛrɛ ye tungan kɛ i y'a kɛ dekun bɛ tungan fɛ dɛ a bɛ ye dɛ tungan fɛ mɔgɔ filanan ye damadala mɔgɔ de ye n'i taara baliku cogoya lajɛ dama kɔnɔ ko wari bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an muso bɛ yen i ma dutigi mana fɛn o fɛn sɔrɔ ko denbaya ala ye muso bonya ko wallahi denbaya e y'a mɛn ko n bɛ taa faya la wa bada o ma kɛ koyi basi denw ba o bɛ yɔrɔ min na n bɛ taa wallahi dutigi de bɛ bɔ faga jɛgɛniw mana sɔrɔ a tɔgɔ ye di lemurubaw ni sumankuru fo ka taa denbaya la a bɛ taa dɛ a kan ka taa koyi ala ye baw bonya dɛ bilahi n bonyana b'u da dɔrɔn i b'a ɲini ka na d'u ma tunga fɛ mɔgɔw u bi ten wallahi ne bɛ dugawu k'u ye a bɛ kɛ dugawu ti wa a bɛ minɛ n'o tɛ barika i kan k'i bolo jigin ni su o su ye n'o bɛ su donni kɔ karamɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ koyi lahi i da sera a ma koyi mais fɛn dɔw de bɛ yen ala ye dugukolo de da ala ye dugukolo da k'a fɛnfɛn ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyal'i ma taa yɔrɔ dɔ la ne nana to yɔrɔnin kelen na f'a ka nɔgɔya yan n'i ye wosila mankan mɛn ko n tɛ bɔ o da la o y'a sɔrɔ a donni ɲɛna dɛ jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ yen o ti mɔgɔ tɛmɛ ye dɛ kɔgɔ feerela bɛ hɛrɛ sɔrɔ k'a to baji cɛ ma o kɛ man di dɛ ka kɔgɔ bɔ a bɛ yɛlɛ o donc o tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ t'a kulu kunna n'i sɔrɔ yen dɔ nana waati la a muso san 20 kɔ a bɛ yen a nana sɔrɔ muso ye san 38 tɛmɛ ka ban muso tɛ den sɔrɔ bilen ani muso nana yan n karamɔgɔ muso b'a fɛ k'a gosi muso n k'i cɛ tɛ wa a ko karamɔgɔ ko n tɔɲɔna mais fɔ cɛ ka obligé sisan ka den sɔrɔla dɔ ta hɛrɛ sɔrɔ bɛ min hɛrɛ sɔrɔ man di Konate e taar'i da yan fɛ ayiwa i ma na nin ye kɔnɔ yan san 20 kɔ i nana sɔrɔ den sɔrɔ waati tɛmɛna kan i taara wari min nɔfɛ fana o ma sɔrɔ ko tiɲɛna ɲɛ tiɲɛ karɔgɛlɛyaba ma ɲi quoi n'i taara tungan fɛ n'i mɛnna n'i ma fɛn sɔrɔ boli ka na i na den sɔrɔ wallahi e ma wari sɔrɔ i mago bɛ fɛn min na n'i m'a sɔrɔ i den t'a lase i ma wa wallahi a b'a lase i ma Konate bɛɛ n'i ka idée don ne fa ma taa Maga mais ne ma n fa bila ka taa wa wallahi a kɛra koyi a kɛra mana n'i taara wari nɔfɛ n'i ɲɛ ma sɔrɔ joona boli ka na i bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ wallahi Konate donc mais o papier ko dekun bɛ minnu kan tagama don dɔw bɛ yen n'i bɔra o la wallahi i tɛ hɛrɛ sɔrɔ ye tiɲɛ ye dɛ komi ne tuma ɲɛdɔn Konate aw de bɛ k'a ɲɛfɔ maaw ye bi n tɛna a gundo walawala bɛɛ ye mais bi tɛ fila ye ni voyagera bi i bɛ to ji la n'i ye den sɔrɔ bi a den bɛ to ji la ti yɛlɛma fiyewu fɔ n'i ye ko dɔw kɛ parce que a ɲɔgɔn i bɛ den fitinin dɔw ye o b'a fɔ u bɛ ji seli fiɲɛ kɔnɔ ba bɛna sɔrɔ o tununna fiɲɛ kɔnɔ ji la n'u ko dɔnni ye nkalon ye o kama n b'a dɔn n b'a jira o la i b'a dɔn ala ka si a kɔrɔbɔ bi taa so dɔ jɔ bi bilahi talahi sanji b'a so a b'a bi bilahi hali n'a kɛra kaba ye a bɛ bi o denw bɛ yen o tɛ taama kɛ don ye
ah o ti taama kɛ don ye ayi mɛ tɔ n ka kɔlɔn seli bi ko ɲɛ o la kɛ ah tɔ ka taa jɛgɛ minɛ na jɛgɛ bɛ ji la o a b'a la i b'a sɔrɔ bɔn bi ye ji don de sunkalo tile fɔlɔ bɛnna ale de ma sa ma na wa a kɛra a nana koyi k'o tɛ kalo ye dɛ sunkalo tile fɔlɔ bɛnna a don tile fila de kɛra sa nana wa ɲinɛ sunkalo daminɛna o sa de la wa b'a sigi san bɛ na a bɛ na dɛ a dolo de bɛ ala bolo ni nin kɛra ka ban nin kɛra ten u b'u ban an ka dɔnniw la dɛ k'u sigi o de kɛ don o don météo mɔgɔw b'a fɔ ko sa bɛna sini o jateminɛw de don météo y'o dɔnni sɔrɔ nin de la a b'a dɔn météo b'a fɔ ko sa bɛna sini f'a b'a fɔ k'a bɛ se 10 degré ma awɔ sini sera de a ma se fɔlɔ dɛ n'o sini sera i fasɛni kɔrɔ t'i ka minɛnw cɛ ka na o k'a fɔra ko fiɲɛ bɛ wuli ko sa bɛ na walahi o t'an bɔ filera bilen o an ka tɛmɛ ni walanda ye walahi tɛmɛ n'an ye basi tɛ bisimila Bismillahirrahmanirrahim. an sinzira ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye bismillahirrahmanirrahim an y'o fɔ aw ye o fɛn bɛɛ daminɛ de ye fɛn bɛɛ daminɛ ni o de ye Kul. Muhamadu a fɔ ala ye alakira bila kumadina kul a fɔ k'a fɔ il faut dire a b'a fɔ se konate voilà wolofaw b'a fɔ wak a fɔ konate kul Muhamadu a fɔ walahi mais kul Muhamadu a fɔ Huwallahu ahad. o de ye ala ye ahad Allahu akbar a kelen ale yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ fɔ yan n yɛrɛ mɔgɔ ye ti to ye o ayi dɛ e de ko i b'a dɔn ka e to ye o ye nkalon ye walahi kiri kira de nana fɔ ko ka bolisɔn dabila a y'a sɔrɔ boli 300 ni boli 60 ni dɔɔni o de bɛ alikaba kɔnɔ o ye tiɲɛ ye o don koyi ka boli dɔ bɛ ko hubali o de ye boli masakɛ ye o tun ye masa ye ni ko taara ka se hubali ma c'est fini o bannen konate o de kosɔn bolisɔnyɔrɔ fɛn o fɛn b'aw bolo kɔmɔtu fɛn o fɛn b'aw bolo a y'a tu bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ kɔnɔna kalayɔrɔw ye a dugawu bɛ jaabi a bɛ jaabi aw ka dugu sɔnniyɔrɔ dɔ bɛ yen konate ni forokɛ jakate munumunu kɔrɔna b'a bolo dɔ bɛ se e cɛ konate yɛrɛ k'a filiyara a fɛ bolisɔnyɔrɔ la walahi a bɛ ɲɛfɔ k'a sɔrɔ yɛrɛ bɛ yɛrɛ sɔnyɔrɔ tɛ ko maa tɛ taa ye bolisɔnyɔrɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ alikaba kan an kun tɛ nɔ dɛ alikaba kɛrɛfɛ tɛ dɛ boli 360 ni dɔɔni de tun bɛ alikaba kɔnɔ a kɔnɔ saa don bɛɛ n'a ka boli bi ye don jumɛn ye bi ntɛnɛn ni hami min kun b'a la ni kun bɛ taa sugu la Makanga kun tɛ taa sugu la fiyewu f'a k'a ka marchandise ta a tɛgɛ kɔnɔ ka t'i jɔ alikaba da la fɔlɔ hali n'a bɛ tile bɛɛ ta tempɛrɛdi la sani turu ka s'a ma baba ntɛnɛnni nin ye n taatɔ ye sugu la don wɛrɛ tɛ n kun na ni sumala ni datu ni jaba tɛ n b'a fɛ sugu ka ja ntɛnɛnni ni sugu jara n bɛna sɛ d'i ma sɛ bɛ na dɛ a bɛ tɛmɛ ka taa alikaba cɛ ma a kɔnɔna na boli 360 ni 5 de tun bɛ yen o ye n'i taara tubabu jate la ja ko nin tɛ bi ye depuis tubabu kalo fɛn o fɛn bɛ yen a ye école-maître ɲininka a bɛɛ ye boli tɔgɔw de ye anw ka boli dɔ tɔgɔ tɛ ko tɔgɔfɛ bila wa awɔ dɛ ani ɲɛnkolo ko walahi ani kilise mun cɛ b'i ta cɛ kilise mun cɛ hali tɛ dugujɛda ma kɔnɔ mɛ k'a sɔrɔ boli caman ka fagali u b'a fɔ ko boli b'i fa boli tɛ golo ye golo ye dɛ boli tɛ a bɛ taa fara ɲɔgɔn kan n'i ye ko dɔ kɛ boli la o b'a fɔ ko ɲangolo ko b'i fa kilise mun cɛ k'a b'i fa kilise mun cɛ ni midi sera a b'i fa o tuma u bɛ se ka taa u ka ala deli fɛnw fara ɲɔgɔn kan k'i tɔgɔ dɔw ka ci kɔnɔ k'u kali ɲɔgɔn ye kana kɔrɔtɔ la kumana n'u y'a wurudi
ni tile se mun jɛ sera ni ma sa o bɛ sɔrɔ ka dɔ bila sa ko ka t'i fa ji jalen sɔrɔ i ka so k'i ko ji ma ci yɛrɛ bɛ taa fɔ dugutigi ye i b'a fɔ ko bɔ an kan cɛ ni tulo ka bɔ a ka nin dabila a ma sɔn bolo filɛ k'a fa ka sɔrɔ nkalonfin bɔn o boliso yɔrɔ ninnu olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ alabato yɔrɔ ye komi alikaba yɛlɛmana ka k'a ye cogo donc boliw ka ca hubali ninnu ni uza ninnu bɛ yen camanba kira de nana fɔ kafiru ye k'u ka bolisɔn dabila k'u ka tugu ala kelen nɔfɛ u ko kira ma ko an ka boli nin camanba saa mun bɛ bɛɛ lajɛlen o bi jɛ boli o bɛɛ lajɛlen bi jɛ don kelen na n'o bi sɔn o tuma na anw k'an ka alaba ninnu bila e ka ala kelen kosɔn o tuma e ka ala ye jɔn ye a bonya bɛ cogo di a ka jan wa a ka fin wa senjoli b'a la a kuma ka ca dɛ o ye nin question de di alakira ma salim ni ala b'i fɛ i mago ɲɛna o wallahi Konate i ye nin fɔlɔ fɔ alakira kan ka jaabili min kɛ ala sinna ka kolo huwa lahu jigiti kana fɛnsɛ mamadu n'u fɔ i ma ko ala ye joli ye kul mamadu y'a fɔ huwa ne ka ala allahu ala ahadun kelen wallahi قل هو الله أحد قل هو الله أحد ماما فعل على الله على كلندو أحد الله على أحد أكلندو فلتا على الله أحد الله صمد Allahu ala min do samadu masadu jigi fa masadu samad ala ma jigi fa ala ma jigi tu samadu ye harfu duuru de dama as-samad harfu duuru de ala jaka alfu lamu jafla sodu saba nimu nani dalu duru bolo inen duru gundo de yo ni somanduci bolo min duru la ki bolo dala kata voyage anni je wulira ala bɛ ka diɲɛ garde o tɛ wuli dɛ o bɛ sigi f'i ka na a bɛ ci cogo di nin ye sɔmadu ye i b'a kɛ tan o ye alifu ye lamu sɔdu mimu dadu bɔnɛden kelen kelen bɛɛ n'a ta gundo caman bɛ nin na i bɛ nin k'an ɲɛna o caman bɛ na dɛ ayi bɛɛ tɛ se ka kɛ waati bɛɛ tɛ se ka kɛ waati ye n'o tɛ ni wari dir'i ma a kɛcogo dɔn n'i y'a kɛ ten duuru tɛ yan wari ɲɔgɔnna duuru b'i sɔrɔ n'i taara sini o tɛ dɛ a ɲɔgɔnna duuru b'i sɔrɔ o sigiyɔrɔnin kelen na ni maa ko a kunkolo b'a dimi a kɛ tan dɔrɔn boloden kelen bɛɛ k'a ka harifu sɛbɛn kulɔrɔ de bɛ harifu duuru la maître kunkolo ta bolo caman bɛ sɔmadu la kosɛbɛ sɔmadu ye jigitugu masa de ala min bɛ maa jigi k'i jigi fa k'i mago ɲɛ o de sɔmadu ye Konate
lam yalidi lam yalidi ala ma bange ya famu wala da de a bangera o de la wa fo bangeli do ma ko mawlidu bangeni ma lam yalidi ala ma bange fate bate ni fabe babe e bi bange do ma lam yalidi ala ma bange aish nate ala ma bange soro wallahi walam yuladi fem fana ma bange ala ma den soro fa fana ma ala soro wallahi o de la kira Musa ka ani ala ka ɲɔgɔn ye la Musa ni maa dama dɔ ye ɲɔgɔn ye u ye Musa ci ala ma Musa an b'i ci t'a fɔ ala ye ko fɛn min t'a fɛ fiyewu fɛn min ti ala fɛ fiyewu ka k'o d'i ma i ka na di yan mɔgɔ saba de don n t'a fɔ a ye fɛn min t'a fɛ fiyewu k'a k'a d'i ma ka na di yan Musa k'a t'o fɔ sabanan filanan ko Musa ko t'a fɔ ala ye k'a ka n k'a yɛrɛ sago ye ale yɛrɛ sago de a ka n kɛ o ye sabanan ko Musa t'a fɔ ala ye k'a k'a kɔfilɛ na ten sa anw ka tagabolo ko kɔfilɛ ten sa min ko i kɔfilɛ fini t'a bolo kulusi t'a bolo bloki t'a bolo ale ka kulusi kun ye mun ye n'a ye mɔgɔw natɔ ye a bɛ cɛncɛn k'o sa k'a sigi o cɛ la k'o bɔgɔ cɛ k'o k'a kan o de y'a ka fini ni mɔgɔw taara a bɛ boli ka bɔ cɛncɛn na a bɛ boli ka ɲinɛw ni fɛnmisɛnninw minɛ cɛncɛn sanfɛ k'o ɲini n'a ye mɔgɔ dɔw natɔ ye a bɛ sin ka cɛncɛn sigi dɔrɔn k'a sigi o de y'a ka kulusi ye e ma musa o ye kana kan olu kosɔn diɲɛ den bɛ yen mɛ fantan tɛ ayi o ye tiɲɛ n b'o fɔ a ye c'est à dire ni ala ye i sɔn bloki ni fila ni saba la n'i bolo bɔra dɔ wɛrɛ nɔfɛ i mago bɛ sa a bɛ kɛ a ye hakili sigi wallahi ka kan trop de vitesse c'est la mort rapide a ye hakili to o la dɛ ni jati bɛ minɛ dɛ a ye hakili to vitesse ba ma ɲi a ma ɲi dɛ bon e ka nin lajɛ hali bi n'i bɔra e ni moridenw ye ne bɛ tile k'a fɔ moridenw ne bɛ gotɔrɔnda la kɔlɔsi b'u bolo sokɔnɔ wuli ma e ɲɛ filɛ gotɔrɔn kan mobili bɛ n'i ni tigɛ a dama min kunkolo wulilen don dan a ka ca so kɔnɔ ala nin kɛ ne ye mɛ o sera si ka baara ma o tuma e ma deli ka juru dɔ don a la e ma deli ka tile i karamɔgɔ ye muso e ma deli ka tile i cɛ ye ka fɔ n'a y'a sɔrɔ ne cɛ ye ne ci nin na n ye nin kɛ n'a ɲana n'o kɛra ala kama nin nɔgɔya ou bien ala n karamɔgɔ n'a y'a sɔrɔ ne ye nin k'a ye o kɛra karamɔgɔ bonya kosɔn ala ka nin ye o sera si ka wuli ma s'a ma dɛ n'o ma kɛ de sa o de ye problème ye Konate kolo jaw ni a kolo suru Allahu sayalu hakasamu hawa dudu fati o fɛn tɛ o ayi dɛ ala ka limaniya d'an ma alhamdulillah yɔrɔ b'a la a bɛ a janto o la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a b'a janto o la a ko t'a fɔ ala ye wara min y'u lajɔ an ma jɔ ye dɛ an jɔra cɛ saba ka kuma ni sunɔgɔ b'a ɲɛ la an bɛ se k'a dɔn a diyara o donc ni cɛ in fantanya fɛ cɛɲɛ de y'a ka fini ye e ma fisa o ye sabanan o ye nabara ye sen t'o kɔrɔ nabara in de ko Musa ko t'a fɔ ala ye k'a ka n k'a sago ye fantan in de ko Musa ko t'a fɔ ala ye k'a kɔfilɛ na ten sa
Musa taara ni ala ka ɲɔgɔn ye banna Musa natɔ ala ko Musa ma ko i ma ci wa wala ko n cira ko nka ci fila bɛ se ka lakali n fɛ ci kelen kɔni o tigi o ye kafiri yɛrɛ de ni se k'o fɔ fiyewu wallahi ale yɛrɛ o dagali ya ko nabara dɔ bɛ yen ko n k'a f'i ye k'i k'a kɛ i sago ye wallahi Konate dɔ bɛ yen fantanya fɛ a sigilen don cɛncɛn cɛ la k'i k'a lajɛ Teza e ɲinɛnen don a kɔ k'i k'a lajɛ Teza dɔ kɛra kabako don ala sɛgɛnna dɛ a sɛgɛnna dɛ dongo don anw bɛ tile ɲɛkumu na yan dɔw bɛ na cɛ dɔ kɛra sa ka bɔ a kɛra ale kabako ye kabakoba t'a dɔn ala ka limana d'a ma amin dɔw perese mɛ ka tɛmɛ marifakisɛ kan wallahi mais trop de vitesse conséquence n y'o f'i ɲɛna i y'a fɔ u siri bɛ ɲɔgɔn na de aw bɛ ɲɔgɔn na a ko filanan o de ko k'i kɔfilɛ a la ten ko sabanan ka ci ko n tɛ se k'o lakali ala ko Musa a ko ni ma lakali ko ne b'a dɔn wallahi Konate a ko ne m'a fɔ ko fɛn min den fɛ ko n k'o d'a ma a ko cɔ fɛn min di maa fɛ i b'o di maa ma tugun ala ko Musa ko fɛn dɔ tɛ ne fɛ ko mɛ taa f'a ye ko n y'o d'a ma yɔrɔ wala koyi Musa jiginna ka bɔ ɲɔgɔn ye yɔrɔ la dɔ ye ko a bɛna taa fɔ ye ko ala ko ka y'i k'a sago ye n'o ye nabara ye a taara sɔrɔ warabaw taara ɲɔgɔn sɔrɔ nabara in na ka nabara in kɛnɛ karaba k'a sogo tigɛ tigɛ k'a dun k'a ban a ni bɔ kuma ni wara ni y'a sɔgɔli min kɛ joli mun bɔnna kumana waraba la ko o bɔgɔ sumanen dun parce que a ye cɛ dun ka ban Musa ko ala ma ko nin ye sago in kɛ ala ko ne sago ye alijinɛ kɔnɔ den ye alijinɛ kɔnɔ don de ye mɛ a ye alabato min kɛ a ye su min kɛ a ye jaga min bɔ o t'a don ne ka alijinɛ na fiyewu f'a ka laban ta de ne bɛ mun faamu nin na faamuya man di hali sisan n'a ye dugawu daminɛ ala k'an kɛ ala sago ye e mana kɛ fantan ye e bɛ taa don sobiyetɛw ni premier farali la deuxième kan k'a ɲagami k'a feere e ko ala k'i k'a sago ye e bɛ ala sago dɔn an t'o dɔn koyi Musa ko ni nin kɛra e sago ye i sago ka gɛlɛn Musa yɛrɛ siranna o min sigilen bɛ cɛncɛn cɛ la a wulila k'a bɛ taa f'o ye ko k'a hakili sigi ko ala ko a bɛna filɛ a taara sɔrɔ cɛncɛn min kɛn bɛ k'o sutura dɛ n'o ye bɔgɔ cɛ ta cɛncɛn bɛ boli ka bɔ a kɔrɔ n'o ye bɔgɔ cɛ cɛncɛn bɛ boli ka bɔ a kɔrɔ parce que n'i y'a ye cɛncɛn b'a sutura ala jɛnna n'o ye ale ka jate la ko ala t'a filɛ la kumana ala ko n bɛna filɛ kuma cɛncɛn banna na a ko Musa ma ko a kɛ ala kama a wele i k'a fɔ a ye ko a ye cɛncɛn min karaba a k'o to n ka ko ne bolo a kɛra a kana jigin kɔnɔ ko ala ɲɛ t'i la a bɛ ɲɛ cogo min na ala de y'i da o mɔgɔ min ye telefɔni dilan ka katilɔku k'a la e bɛ se k'o kala wa pisi bɛ don nin da in fɛ n'i b'a fɛ k'a faga i bɛ nin kɛ tan batiri bɛ don tan kariti bɛ don tan mɛ telefɔni dilanna de b'o dɔn bon ala ye adamaden da ka adamaden ka katilɔku kɛ kuranna de ye n'a fɔra ko nin ka ɲi kuranna kɔnɔ o kɛ o de ka ɲi n'a fɔra nin ma ɲi o to yen hali o ma ɲi e yɛrɛ ma Musa ko cɛ ma cɛ ko Musa ma ko k'a fɔ ala ye ko a ka yafa ma ala ko Musa ma a ko a bɛ cɛ kɔnɔ ko ne ɲɛ t'a la ne ɲɛ b'a la o de kosɔn n ye cɛncɛn de karaba o y'a sutura ne ko n k'a filɛ nin y'a filɛ nin sa cɛncɛn taara a ko cɛ dɔ min den fɛ n k'o d'a ma a ko taa f'a ye ko n y'a sɔrɔ den na
demi ala fɛ yan ayi o ka dɔn ɲɛna fa bɛ ala bolo wa abada ba b'a bolo wa man lam yalidi walam yulad wallahi Konate dafara ko dɔ kuma de ala ma den sɔrɔ walam yuladi fɛn fana ma ala bange wallahi kulu wala o ye ala jamu de o ti sɔsɔ lam yalidi walam yulad ah mɔgɔ min bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ dilan na lam yalidi walam yulad lam yalidi walam yulad lam yalidi walam yulad i b'a sɛbɛn siɲɛ 47 kulu wala o harifu da Konate ma dɔn bɛ bɔ a kɔnɔ aw dɔ delila ka siɲɛ ɲɛgɛnɛ ye wa an m'a ye dɛ kɔni ma ye fɔlɔ dɛ ma ye dɛ siɲɛ ɲɛgɛnɛ tɛ yen dɛ ye man di dɛ ayiwa ni sɛ tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i bɛ nasi kɛ ka sɛ kɔ tobi sɛ fan bɛ da kɔ mun na i bɛ nasi kɛ k'a tobi n'i yɛrɛ kelen bɛ se ka sɛ bɛɛ dun i kelen b'a bɛɛ dun i b'a dasi n'o kɛra maa min ka bana ye o tɛ furakɛ o joona furakɛ man di dɛ sɛ kelen ni sɛ kelen bana kelen o tɛ furakɛ joona dɛ n'i ye nin nasi kɛ ka sɛ tobi siga t'a la ɲɛgɛnɛ kɔnɔ a bɛ jɔ wallahi Konate dɔw bɛ hali tile ka fɛ sunɔgɔ a bɛ ɲini ka dɔw ka furu tiɲɛ mɛ a dɔw ye jinɛ sitanaw ye o don ɲɛɲini cogo bɛ olu la dɔw ye jinɛ sitanaw ye i b'a ye i yɛrɛ bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ fo dɔw bɛ maloya dutigi si jɛlen kɔfɛ ala ka lemana d'a ma ولم يكن له walam yakun lahu ala ma kɛ fiyewu kufuwan ahad ɲɔna ma kɛ ala la fiyewu filanan tɛ kafu cɛ jate bɛ wajulu kɛ falajɛ sangare fana dɔ bɛ yan bɔ fɔrilen don dɛ o bɛ yen tiɲɛ dɛ mɛ ala kufuwan ahad ɲɔna ma kɛ ala la fiyewu ladelibaga ma k'a la bada e bɔra yan ka taa yɔrɔ dɔ la ko ala ka sankolo da ye nin ye ko nin amerikaw ta ye an m'a ye dɛ ma ye fiyewu e ye dugukolo dɔ ye a ko n jɔra dugukolo min kan amerikaw de ye nin dilan aw ma kɛ o tuma kufuwan wallahi adamaden dilara e ye adamaden ɲɔna dɔ dilannen ye mɔgɔw bolo wa abada an m'a ye dɛ i bɛ diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛɛ n da ye n yɛrɛ ye nin ka sira t'a la n mago t'a la n t'a filɛ cɛra koyi joli